jamana kuntigi n'o ye Emmanuel Macron ye a jira k'a fɔ ka kɛlɛbolo min n'u bɛ an fa dugukolo kan n'u k'a ma ko Barkhane o Barkhane k'a fɔ an bɛ kalo min na n'o ye juin kalo ye o juin kalo ko u fori waati u ka kɛlɛbolo min bɛ Mali dugukolo kan ani jamana 5 minnu bɛ ni cɛncɛnfuga kɛn bɛ ka jamanaw labɔ o jamana ninnu n'a bɛ fɔ a ma ko G5 Sahel o daminɛ o ye Mauritanie ye ka Mali da u kan sabu Mali fana bɛ Mauritanie ni kɔrɔn cɛ anw ka jamana de bɛ Mauritanie ni kɔrɔn cɛ Mauritanie Mali Burkina bɛ anw naga kɔrɔ an faso dugukolo a worodugu kɔrɔn seleke Burkina Faso bɛ Niger o fana bɛ anw ni kɔrɔn cɛ Chad o fana bɛ Niger ni kɔrɔn cɛ ni jamana 5 kofɔlen ninnu Faransi de ka sɔrɔlasiw o bɛ o jamana ninnu kan Faransi jamanakuntigi a ko o kɛlɛbolo min bɛ nin jamana 5 ninnu kan ko kɛlɛbolo ka sigili papalikɛlaw kɛlɛli la a ye olu ka baara bojɔli k'u ka baara dabilali kofɔ a ko k'a bɛna kɛ nɔnabila ye a nɔnabila bɛna kɛ magwɛn kɛlɛbolo ye yala u bɛna kɛ jamana jumɛn kɛlɛbolo ye a ye nin kibaruya in lase u yɛrɛ minnu bɛ yen n'o ye setigi jamanaw ye u ka lajɛ dɔ senfɛ a jira k'a fɔ nin kalo in fori waati k'a bɛna pereperilatigɛw di nka ka kɔn nin fɔlen ye a tun y'a jira k'a fɔ ko ale fa dugukolo sɔrɔlasi minnu bɛ Mali dugukolo kan ko olu ni an ka sɔrɔlasiw ni ɲɔgɔn cɛ baara ɲɔgɔnya minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka jɛ ka baara kɛ ka papalikɛlaw kɛlɛ an fa dugukolo kan ko bɔ jɔra k'ale y'a fɔ ko o jɔ fɔlɔ ko Faransi tɛna se ka jɔ jamanaw yɛrɛw jɔyɔrɔ la minnu ye o jamana minnu bɛ yen a kan bɛ anw faso de Mali ma k'a fɔ ko yala Faransi de bɛna jɔ an ka jamana ka segin yɔrɔ bɛ an fa dugukolo kan ko Mali mara bɔra ye ko Faransi ka baara tɛ komi Mali sɔrɔlasiw tɛ Mali ka mara tɛ woro kofɔlen na ko Faransi ka o baara ninnu kɛ Mali nɔ na ko Faransi ka baara tɛ o ye ko jamana ninnu a kan bɛ Mali de ma an faso Mali an ka jamana ka mara ka segin cakɛbondasow ka segin Mali dugukolo fan bɛɛ lajɛlen na ka na ni basigi ye k'o tɛ Faransi ka baara ye o ye jamana minnu bɛ yen o ye olu yɛrɛw de ka baara kɛta ye o ye olu yɛrɛ ka kɛta de ye o ye bu bɛɛ o ŋaniyaw de kɔnɔ a ye nin de kuma in fɔ k'a fɔ ko u ka kɛlɛbolo min bɛ yen n'o ye Barkhane ye ko u ka baara bɛna bɔ jɔ nɔnabila bɛ kɛ magwɛn ye ko jamanaw minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka Mali dɛmɛ ani jamana minnu bɛ yen ni papalikɛlaw kɛn bɛ k'u genge u jamanaw da la ko jamana o jamana b'a fɛ ka o jamana kofɔlen ninnu dɛmɛ ko ale ka sɔrɔlasiw bɛna kɛ o nɔnabila ye Emmanuel Macron a ko olu ka sɔrɔlasi ale faso sɔrɔlasiw bɛɛ cɛncɛnfuga kɛn bɛ ka jamana minnu labɔ ko yɛlɛmaba de bɛna don u ka baara la sinsin yɔrɔ bɛna kɛ Europe jamanaw ye olu bɛ ka kɛlɛbolo dɔ labɛn wala kɛlɛbolo dɔ labɛnnen don olu fɛ n'o ye Takuba ye ani EUTM ninnu ye mɔgɔw ye maa minnu ni maa min taara Kulukoro an ka sɔrɔlasikan min bɛ Kulukoro Sumangurun Kante donna Kulukoro la yɔrɔ min sɔrɔlasikan minnu bɛ yen nin sɔrɔlasi ninnu de bɛ yen k'u nakun ye Mali sɔrɔlasiw degeli ye kɛlɛ la k'u labɛn an ka sɔrɔlasiw kɔni hali ni Emmanuel Macron ma pereperilatigɛ di maa niyɔrɔ to i t'o dɔn nka i niyɔrɔ kuma i b'o dɔn a ko Faransi ka baara tɛ ka jamanaw basigi k'u lakana yɔrɔ la yɔrɔ minnu o sigiyɔrɔw bɛɛ nimakaran na ka sababu kɛ o jamana kofɔlen ninnu ka kan ka jɔ jɔda min na u banbɛ wali u dɛsɛra ka jɔ jɔyɔrɔ la ko Faransi ka baara tɛ ka jɔ o jamana ninnu nɔ na Emmanuel Macron ka nin bɔlen a kɛra tile damadama kɔfɛ a tun ye ŋaniya dɔ fana ta k'a fɔ anw ka sɔrɔlasiw ani Faransi sɔrɔlasiw ale faso sɔrɔlasi minnu bɛ yan baaraɲɔgɔnya min tun bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko k'o jɔ ka sababu kɛ mɛ kalo tile 24 tɛmɛnen fanga paron kɛra n'o fanga paron senfɛ Asimi Goïta a ye bandaw ani Mokhtar Wane ka fanga a y'a minɛ u la Emmanuel Macron k'a ko jamanadenw seginni fanga na furancɛ fanga sɛnsɛnni na o ye wajibi de ye a ko fana ale tɛ jɛn n'a ye k'a fɔ ko Mali marabaaw u ni diinɛ marifatigi minnu bɛ an fa dugukolo kan k'olu ka bɛn ko la
quality jenai mbalmaw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Faransi ka kɛlɛbolo minnu bɛ an fa dugukolo kan bɛ taa kɛlɛcɛ 5,000 hakɛ la Mali dɔrɔn tɛ ko ye n ye jamana minnu fɔ aw ye bɛɛ ni jamana kofɔlen na nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u ka ca anw fɛ Mali kɔnɔ yan Burkina Faso Niger ani Tchad o kɛlɛbolo de ko a ma ko Barkhane o bɛ an fa dugukolo kan kabili san 2000 ni san 14 nka ka ko o ɲɛ n y'a jira u la k'a fɔ professeur Jɔnkuna Traoré tun ye Faransi de wele u tana o fana tun nana ni kɛlɛbolo min ye o kɛlɛbolo o tun ko ma ko Serval o de ba yɛlɛmana ka kɛ Barkhane nin ko in kɔlɔsilikɛlaw Faransi ka kɛlɛbolo donni ka bɔ Mali kɔnɔ dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin ko in kɔni bɛɛ y'i ta fɔ a la yala musaka de bonyana Faransi ma wa sabu dɔw ko san o san Faransi bɛ nafolo min don Mali kana na a bɛ taa fo 500 miliyari euro wari miliyari 500 o nafolo ka ca ka se hakɛ min ma n'a kɛra fili ye an bɛ hakɛto ɲini kɛ lamɛnbaaw fɛ nka bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ fɛn ɲinina n'i y'a ye ka fɛn o fɛn kɛ i b'a sɔrɔ a b'a tɔnɔ bɔ fan dɔ fɛ duguduguma kuma dɔw bɛ senna k'a fɔ Faransi yɛrɛ ni minɛn minnu nana an fa dugukolo kan dɔw ko Faransi ka o lahawta minɛ ninnu k'a dabɔkun ye an ka jamana kɔrɔn fɛ komi an ka jamana ka kɔlɔsili tɛ anw yɛrɛw ka jamana a kɔlɔsilikɛla foyi tɛ jamana ka mara tɛ jamana ka kɔlɔsilikɛla foyi tɛ yala Faransi bɛ ka mun kɛ Mali dugukolo sanfɛ minɛn minnu b'u bolo yala u korew tɛ k'an ka dugujukɔrɔ nafolo bɔ yala u y'o dun k'u fa de u ye min sɔrɔ o wasara o de y'a to u b'a fɛ ka sira ta wa a ko ma kɛ cogo o cogo tuma dɔ la a ye se ka kɛ nafolo musaka min bɛ bɔ Faransi fɛ u ka kɛlɛcɛw ladonni na o musaka de girinyana dɔw taara k'a jira k'a fɔ ko ayi dɛ Faransi yɛrɛ jamanaden caman bɛ bi olu ka sɔrɔlasi minnu bɛ Mali dugukolo kan tɛ o jamanadenw fɛla ye u ka hakilinata tɛ Emmanuel Macron dun b'a fɛ ka bɔ fanga nɔfɛ ɲini cogo kura la a b'a fɛ ka waati kura ɲini fanga na i n'a fɔ olu ka jamana kan ni fanga kalifara i la furancɛ kɔnɔ n'i y'o sɔrɔ i bɛ se ka ɲini tuguni ko a b'a fɛ ka bɔ fanga nɔfɛ tuguni Faransi ka an ka jamana dugukolo bila yala a bɛna kɛ gɛlɛya ye wa an ka kɛlɛcɛw bɛ papalikɛla ninnu kɛlɛli min kɛ nin waati ani waati nata ninnu na nka ma bɔ sira o sira fɛ an ka jamana na se ka jɔ a ka jɔyɔrɔ la Faransi tun bɛ jɔda min na waati jan nataw ninnu na i n'a fɔ sɛbɛn mun y'a jira cogo min o sɔrɔtigɛ de la diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyenw olu ka kɛlɛbolo min bɛ a ko Faransi yɛrɛ yeli dama a bɛ tiɲɛnikɛla ninnu a bɛ u galabuw faga ni ye diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyenw olu ka sɔrɔlasi ɲɛmɔgɔ dɔ ye ko ni bin kɛra olu kan ko Faransi ka kɛlɛbolo de bɛ olu magɛn avril kalo tɛmɛnen RFI y'a jira k'a fɔ olu ka sɔrɔlasi daga min n'o bɛ Aguelok n'o bɛ Kidal mara la ko papalikɛla ninnu jamakulu de taara firi olu kan ni Faransi tun ka sanakulun tɛ n'o ye kɛlɛkɛ sanakulun ye kodigi tun bɛ kɛ olu la kosɛbɛ nin ye mɔgɔ min ale sigilen don Tombouctou ko Faransi ka kɛlɛbolo kegunya minnu bɛ u la ni kɛlɛ dɔnni min bɛ u la ko ni Faransi ka kɛlɛbolo wulila ka bɔ Mali dugukolo kan tuma min na mɔgɔw mago bɛ magwɛnna ni ye maa wɛrɛ ye ale y'a jira k'a fɔ kibaruya minnu ni o bɛ olu bolo olu ni Faransi kɛlɛcɛw bɛ kibaruyaw di u ma ko ni Faransi ka kɛlɛbolo wulila ka taa ko u na kɛnɛ labila papalikɛla ninnu ye ko u bɛna kɛnɛ langolonya nin ye diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyenw olu ka sɔrɔlasi jalatigiba dɔ ye ko Faransi bɛ kɔlɔsili minnu kɛ wa u yɛrɛw ka kɛlɛbolo ka teli k'a fɔ ko farafin jamana ninnu na se ka Faransi ka jɔyɔrɔ fa wa ko u bɛ don min i n'a fɔ ko bi a se t'u ye a kɛlɛminɛn yɛrɛ t'u bolo wa tuma dɔ la ni Faransi sɔrɔlasiw kɛra bɔfɛn ye a bɛna kɛnɛ de di papalikɛlaw ma ka sɔrɔ Faransi yɛrɛ ka kɛlɛbolo ani diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyenw ka sɔrɔlasiw tɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ sabu Faransi ka kɛlɛ kun ye ka papalikɛla ninnu yɛrɛ du gosi ka kibaruyaw ɲini dabali ni janfa minnu bɛ labɛn ko janfa ninnu bɔrɔtɔ MINUSMA dun ka sɔrɔlasiw k'olu ka nakun ye cɛfɔ ni kanbɛn de ye olu kɔni ni bin kɛra olu kan olu bɛɛ u yɛrɛw ni makaran Faransi ka sɔrɔlasiw ni MINUSMA ka sɔrɔlasiw bɛ kibaruyaw de tila ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ kelen kan
fo ka se bi ma nin kulu in ɲɛmɔgɔya bundaso olu ma ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Faransi yɛrɛ ka kɛlɛbolo n'u bɔra Mali dugukolo kan. A kɔlɔlɔw u bɛna kɛ fɛn minnu ye olu kɔni ma ɲɛfɔli kɛ ka diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyanew kɔrɔsigi kulu min sigilen don lakana sabatili la olu ye lajɛ kɛ juin kalo tile 14 tɛmɛnen o de senfɛ a ko Faransi yɛrɛ ko olu ni Mali sɔrɔlasiw tɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ko min u ka kɛlɛcɛw ye k'u b'o dɔgɔdɔgɔnin dɔɔnin ka taa n'u ye u kan ka daminɛ nin kɔlɔn in na ko a kɛn bɛ ka olu hami wa a kɛn bɛ ka Mali yɛrɛ hami bi kosɛbɛ. Kibaruya in an ye nin sama ka bɔ Faransikaw yɛrɛw ka kunnafoni labɛnni ani kunnafoni cɛrinbondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko RFI. O dossier jɛkulu bɛ Bamakɔ yan minnu sigilen don ka dɔrɔgu kɛlɛ walima ka dɔrɔgutalaw ni dɔrɔgu kanubagaw ani dɔrɔgu feerebagaw ka se k'u kɔniya baara in a bɛ se ka jɔ cogoya min na. O jɛkulu ɲɛmɔgɔba o ye an bamuso ye n'o ye Madame Tarawele Asita Tarawele. Ale ye polisi ye u bɛ baara kɛ polisiso kɔnɔna la Kɔnpoli lo. U bɛ baara in na sisan a bɛ se san 5 san 6 bɔ ɲɔgɔn ma. Baara in kɔnɔna la u ye gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔna la wa u ka laɲini fana caman sabatira baara in kɔnɔna la. Sibiri tɛmɛnen u ye lajɛba sigi Bagadaji bololandolantayɔrɔ min bɛ yen kɛnɛ sigira yen yɔrɔ la mɔgɔba caman welela kɛnɛ kan. Kɛnɛ in a ɲɛmɔgɔyaba tun bɛ Imam Mahamudu Diko bolo a denfaya o tun bɛ Ablaye Napo bolo mɔgɔ alimamiba o tun bɛ kɛnɛ kan ka fara CNT mɔgɔw kan ani minisiri Imam Umaru Jara fana tun bɛ kɛnɛ kan ka fara mɔgɔba caman kan commissaire caman tun bɛ kɛnɛ kan hali fɛn min ye furakɛlikɛlaw ye minnu bɛ dɔrɔgu bana furakɛ olu fana tun bɛ kɛnɛ kan o n'u ka mɔgɔ welelew. Baara in kɛra wasa ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Kuma daminɛna ni fɛn min ye an ka ɲininiw kɔnɔna la o ye président d'honneur ye n'o ye Ablaye Napo ye. Ale ye min sɔrɔ kɛnɛ kan ka fɔ o ye nin. Ne Ablaye Pona ne ye afotoji mɔgɔ de ye n t'a président d'honneur dɔrɔn ye dɛ n y'a mɔgɔ de ye kabini afotoji kɛra don min en 2016 Madame Tarawele sera n ma k'a ɲɛfɔ ɲɛna ko n ye tɔn dɔ bila sen kan tɔn min don n'a bɛ kɛlɛ kɛ denmisɛnninw ka tiɲɛni fan fɛ n'o bɛ dɔrɔgutaw ni fɛnjuguw ta ka hakili bayɛlɛma. N ko Madame Tarawele ma n ko nin hɛrɛba de ye nin ye koba de kɛ n ko ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne bɛ baara min na a baara nin a baarada n'a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko orpaillage a tiɲɛni ka bon fɛn bɛɛ ye. Orpaillage sanu bɛ bɔ yɔrɔ min na bi an ka jamana in kɔnɔ a pilasi 700 ani 27 o de bɛ an ka jamana in kɔnɔ pilasi 700 ani 27 o de bɛ an ka jamana in kɔnɔ o pilasi 700 ani 27 ani 7 nin ye n'i taara jama sɔrɔ a kelen kelen bɛɛ la i bɛ se ka maa 2000 sɔrɔ la o maa 2000 nin n'i ye maa 100 o 100 ta i bɛ taa sɔrɔ maa 80 ou bien maa 90 o bɛɛ ye denmisɛnnin de ye o taabolo ye jumɛn ye o taabolo ye tɛ fosi ye ka furakisɛ in ta parce que n'u ma furakisɛ ta o ja tɛ farinya ka jigin dingɛ kɔnɔ ka sanu bɔ donc o tiɲɛni dan don donc ni mɔgɔ sɔrɔla n'u bɛ fɛ k'an dɛmɛ an k'o kɛlɛ kɛ vraiment o ye ala tantu de ye o tuma ka Madame Tarawele fo k'a waleɲuman dɔn n'i ye denbaya ɲuman ɲini Mali kɔnɔ bi n'a ma kɛ fɔlɔ ye a tɛna kɛ fila a tɛna kɛ laban ye donc o tɛrɛ ni a b'o f'a ye k'a fɔ waleɲuman dɔn merci bien Madame Tarawele ne bɛ min da kuma tɔw kan parce que an ye fɛn o fɛn yan nɔ a bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnya de ye n'i y'a ye jamana dugu don n'i ko dugu quartier don dɛ mais ni quartier fana du ni du tɛ yen dugu tɛ sɔrɔ ni dugu tɛ yen jamana tɛ jɔ nin bɛɛ lajɛlen a bɛ mun ko fɔ a bɛ jama de ko fɔ n'i ye Mali ta misali la Mali ye 20 de ye bi o 20 in n'i y'a ta a sera 100 o 100 maa 100 n'i y'a jɔ denmisɛnninw bɛ jɔyɔrɔ 70 ou bien 75 taara o denmisɛnninw n'an m'o kandakaw pɔtɔpɔtɔ k'aw kɔlɔsi n'o kɛra e tɛ jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ jamana bɛ se ka taa ɲɛfɛ o da sa an bɛ wele bila jɔn na o ye d'abord jamana marabaw minnu bɛ jamana mara o k'o hakili to i y'a faamuya nin baara in na kosɛbɛ nin furata in na kosɛbɛ kumadenw sɔn ko ni i tɔɔrɔla k'i bin i bɛna yɔrɔ min i man ka jigin o la dɛ mais i tɔɔrɔla yɔrɔ min i bɛ jigin yen de la dɔrɔgu ta in an bɛ tɔɔrɔ yɔrɔ jumɛn na minnu bɛna dɔrɔgu kɛ ka na feere an ka jamana kɔnɔ an bɛ jigin olu la an bɛ tɔɔrɔ olu la an bɛ jigin olu la donc ni kɛlɛ kan ka kɛ bi kɛlɛ kan ka ɲɛsin olu de ma jamana marabaaw kan ka kɛlɛ ɲɛsin minnu bɛna ni dɔrɔgu ye ka na feere ka an kan ka ɲɛsin olu de ma o tuma minnu b'o kɛlɛ kɛ jamana kɔni jamana marabaaw n'a fɔra jamana marabaaw minnu bɛ ɲɛfɛ kɛ minnu jamanadenw dɔrɔgɔlen bɛ ɲɔgɔn na o ye jɔn de ye o ye polisi kunda ye o ye douanier kunda ye o ye gendarme kunda ye o ye garde kunda ye kɛrɛnkɛrɛnnenya douanier kunda douanier de kan ka nin baara in kɛ ka kɛlɛ k'o kɛ siri i y'a mɛn pour que vraiment an kana talon fiyewu n'an ma talon walahi jamana bɛ taa ɲɛfɛ denmisɛnw bɛ tilen o tuma misali la n ye ko dɔ ye ɲɛna ko fila o ye kabako ye dɛ Keɲeba mara la don dɔ sɔgɔmada fɛ o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ taara sanu bɔ la ne yɛrɛ tun bɛ sanu bɔ kɛ n bolo la Cambérène 5 6 heures du matin o jiginna dama kɔnɔ a fɔlɔ ye ko kulu dɔ bɛ yen a kana maga la dɛ n'a magara kulu in na dama bɛ bin o ko problème t'a la
jaga dulo butel ni digan butel ni fene boboro ani frakitew o yo ta ko fara wajina dron ani mi men dron anya me gu dama fila la dara ma dur be sala o kala ni rejana o te melen ko ani kala kala ne ka subo o te melen ko ningo jamana mana baw ka sabari ka wujanto anna muna parce que minnu be jamana mana baw min jamana don drogle minyona o kan bo janto jamana dona dondo mbona Yugoslavie de mbona Yugoslavie ni kala na France ntunna ya famia pari ntunna pari kono en 1977 ntunna nda be katanga papier gira pour sura mais ala min entranga papier gira pour sura pour que inga papier passeport na kadere ako be avion go lango comme mune e tunna ay ko be tunne ni se foro de kana yano ako bo ngata am tanga tible ko tolla akala blango tolla isana tolla wasoro dollar bengu franc français bengu wasoro euro mate nyembro doka franc français 200 francs français be bu doya min yo tungade nya dama ayembro ko foro bo habi nyembri ka warenta akulla akunga kede akabanya fanyana ainga karate mine akusuze mina anana kana jumla kefe akoma kuimbara mi kesisa ni kamera ya ta ne bitaka sura ale bitaka sura ka barabishi ako ale fledi ale bi wadi mita sarara akachani inspector mi bi biro kono e muna pour que ale kana seka minu be ko juuke fere fenu ko juuke akana seka rubla ka tebe ako misala sa nane doye sa drogo baburo sisa ayamine bon drogo chebi sa fo mbla wani flem waje flem min diba akunda bla abada mimi no skate kata naye ni kala naye no so ma kan bi yere mi bla tableau d'honneur la mi avancer ya famia wala bi dia otuma misalla jamana kanga wodi barake jamana kanga wodi barake mo andi jigi angal la kana bawra mais nyanga la fa condition na obisa ke jodi no de condition na obisa ke jodi donc jamana kanga bara fo neke mo min be klefe abi ko ale be marfa baburo abi kelela abi sa maga sara ya me atin wa bi sabaka min dal be climatisation na ale be million sabata o ko de jamana ka tan ka jodi wala aska tan yefe donc ni yona fe on kele ka drogue kele ya famia ka corruption kele ka mone blanchissement d'argent kele fika minnu be o barake borodin kono ya me no e doyen ni police ni zona modifié fika woro bla condition na ni mo bla condition bara sikake donc vraiment ni wole kan bi fe ka atemu jonuma ka nyati ka tengu jamana mana bawra o go roto o hakito yorona wote bele ko me wole bla ka tenjuma dinamo ambu wele yame wajilu ka kya jamana kono kadembo ka hakiri yirma ka hakiri son hakiri la pour que yame duti ko gasi ko du korosi edi duti mu la ide denti tama santan turuka unya santan sabaka ay bando na chiwo go sale bita ko anna ko ka bita fa ba ko e bita ma abafa ko atosa pabuto anato nyobe nyonfe pabuto ge akatake ay mami yesao ni pabuto la yame ni pabuto la sa ay mami yesao mimi ke amajira bela sa donc vraiment kuma na sunyara nte kuma la je donc mi wele bla fana dinatiku fana ma wakati go kanje jamana banye pour que vraiment ni ona kelem manfe anga seka puchia sorara otuma jamana no mi no gerse da ni bara façon na sade ni bana façon na anga ko ladu o manga fi de fi sunute de na gara sai ba shi jera de na gara sai ba shi jera de donc anga seka anga jamana son ladu ko poto ni des ne kala ni façon ni bana façon ye donc vraiment ni ga dabuna kelem di seka fo wode ni har sa mbe ala mamu fo ya me ka sa mambe fo ya me kama nan travel ka wari mandon ka faina ya me mini ba supporter amba ko fosini hakato bina sallallahu rasul Imam Mamour Djigo nale jagulin yere ka den fay nin kenen kan Imam Mamour Djigo e femi fo anga franyo ga ngo fana lame أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام الله سبحانه وتعالى تمنينكو كبركة عليه كان يني على فيها كهنا نكشي أكو تايا دام في الله سبحانه ماغا أنا سو دونغ سنما ونادي نغنمو أمبي الإسلام بلد الانفو كبدو كرام من تنيالا فولي
k'a ɲɛsi an ka maaba minnu bɛ kɛnɛ kan. Protocole ko je ne suis pas performant, je demande vraiment votre indulgence. O tuma n bɛ bɛɛ lajɛlen jɛ foli la ka bɛɛ lajɛlen jɛ bonɲamasegi la, cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen, denmisɛnnin ni maakɔrɔba, an ka jamana ɲɛmɔgɔw ni diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan ka bɛɛ lajɛlen fo k'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'an bɛɛ sababa ma. An balimamuso n'an denmuso min n'a ye bonya k'an ye k'an wele an ka na nin kɛnɛ in kan k'a fo ka dugawu k'a ye k'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka barika don kow la. N sigilen n ye kumaw mɛn min kɛra an ɲɛna yan n y'a ye, a ye hakili caman di yan, a ye faamu caman di yan. N bɛ profiter nin kɛnɛ in kan ka kuma ɲɛsin n yɛrɛ kun ma k'a ɲɛsin jamanadenw ma. Adamaden i bɛ kɛlɛ min kɛ ani adversaire min b'i la ni i tromperas o la, quand tu te trompes de combat et d'adversaire, i ka kɛlɛ bɛ kɛ kɛlɛ fu ye. Les Maliens ne doivent pas se tromper ni de combat ni d'adversaire. Anw ka kɛlɛ jumɛn kɛ an ka kan k'o dɔn. An bɛ fɛn jumɛn kɛlɛ an ka kan k'o dɔn. Est-ce que an bɛ yɔrɔ min na bi anw ka kɛlɛ ka kan ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma de wa? Ka berew ta ɲɔgɔn gama, ka ɲɔgɔn buruja, ka ɲɔgɔn lebu, ka ɲɔgɔn kɛ fɛn wɛrɛw ye. Jamana min bɛ nin dakun in kan, an denmuso ye kuma min fɔ, ça nous donne la chair de poule. Ka fɔ jamana in, an ka denmisɛnnin minnu bɛ yan 75% n'i y'o jɔ 75 a bɛɛ ye dɔrɔgu ta. Alors kɔrɔ ye du tɛ yen ko dɔrɔgu t'ala tɛ min na, du tɛ sɔrɔ yen ko denmisɛnnin dɔ tɛ dulɔ min du min kɔnɔ a tɛ yen malheureusement. Donc an ka combat ka kan ka kɛ min ye an ka kan k'o dɔn, et notre adversaire an ka kan k'o dɔn. Notre adversaire aujourd'hui, c'est l'ignorance, c'est le sous-développement, c'est la désunion, c'est les rancœurs et la haine qui nous divisent. C'est ça notre adversaire. An ka kan ka fɛn min kɛlɛ o y'o de ye, ka besengoniya ni hasidiya ani ɲɔgɔn kɛlɛ fu k'o dabila. An ka ɲɛsin ɲuman ma n'o ye jamana jɔli ye. Jamana tɛ se ka jɔ k'anw to dans cette désunion. C'est quand le taux se resserre contre le peuple malien, c'est le peuple qui doit être le seul rempart. Seul le peuple est rempart. A kelen pewu ala ta tɛmɛnen n ko peuple de bɛ se ka jɔ. Ça je le dis, je l'assume. Tuma dɔ la kuma minnu bɛ fɔ maa fɛ a bɛ yɛlɛmɛ maaw fɛ min a ka d'u ye cogo min na o b'a interpréter ten. Mais moi j'assume mes propos. Je les assume. Je les assume. N'anw hakilila k'a fɔ maa wɛrɛ bɛ se ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ min t'an yɛrɛ wuli ka da ala la an ka tila ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ qu'on soit d'accord sur le minimum au moins. Mais tant qu'an yɛrɛw an bɛ nin na an denw bɛ nin baara ninnu na dɔrɔgu bɛ taa yen fɛ dulɔ bɛ taa yen fɛ dɔw bɛ ayiwa mɔgɔ wɛrɛw bolo des vendeurs d'illusions u b'olu bolo u b'u tiɲɛ u bɛ taa u kɛ fɛn wɛrɛw ye dɔw wɛrɛw bɛ yen des trafiquants de drogue de narco olu jeunesse afandɔ b'u bolo. Et nous pensons qu'avec ça, on va faire un pays. J'ai écouté le président d'honneur interpeller les autorités. Mais les autorités, c'est nous, c'est le peuple. C'est le peuple. La force et la souveraineté revient au peuple du Mali. C'est le peuple qui doit décider de quoi demain sera fait. Il faut qu'au cas de non. Et puis, il ne faut pas penser que c'est les autres qui vont venir notre pays à faire notre pays à notre place. C'est ma conviction. Voilà. Ma wɛrɛ tɛ se ka na an ka jamana in jɔ k'an danbe sigi an yɛrɛ ma k'an kɛ maabaw ye komi an yɛrɛ b'an yɛrɛ fɔ cogo min ma wɛrɛ bɛ n'o k'an ye wa ayi. Ala ka jamana basigi. Ala ka jamana basigi. Ala ka bɛn don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Ala ka bɛn don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Ala k'an dusukun fara ɲɔgɔn kan. Ala k'an dusukun fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen ye. Nin ko minnu bɛ jamana kɔnɔ n'a bɛ ka denmisɛnninw tɔɔrɔ ya Rabbi Ala k'a ban jamana kɔnɔ. Ala k'an bɛɛ sababa. Sallallahu Muhammadin. Imam Mɔrɔjɛ salamu aleykum. Waaleykum salaam. I b'a dɔn ɲɔgɔn ta kan sisan i nana kɛnɛ kan bi min bɛ ka dɔrɔgu kɛlɛ an bamuso n'an balimamuso n'o ye Ayisata Tarawele i yɛrɛ kɛnɛ kan bi i maa min Umaru Jara e nana ka da dalu jumɛn kan. N bɛ Ala tanu k'Ala barikada Ala min sɔnna ka nin wagati yira an na n bɛ min fɔ o de ye Madame Tarawele Astan Tarawele a bɛ wuli ka jɔ min na jamana denmisɛnw ye an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka fanga na se di an ma an ye carte d'invitation sɔrɔ k'a fɔ ale y'an baarakɛɲɔgɔn de imam kanubaga don mɔgɔ mɔgɔ imam kanu alhamdulillah o y'an kanubaga de donc an ye carte d'invitation sɔrɔ ka na activité in na o de y'an lana jamana ko de y'an lana parce que denmisɛnninw de ye jamana siniɲɛsigi ye ni denmisɛnninw ɲɛna siga foyi t'a la hakili bɛ sigi mais ni denmisɛnninw ma ɲɛ hakili sigi tɛ yen i
ye fɛn fɛn dilan ka bila adamaden ɲuman de bɛ se k'a lamara mais ni adamaden ɲuman ma sɔrɔ foyi ma sɔrɔ drogue de bɛ adamaden tiɲɛ gulɔ de bɛ adamaden tiɲɛ joint de bɛ adamaden tiɲɛ ni mɔgɔ wulila ka wulikajɔ kɛ k'a b'olu kɛlɛ n'o tigi action kɛ an kan k'an seko kɛ k'o dɛmɛ o action na an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛn. e yɛrɛ denmisɛnnin yala bɛ wulikajɔ ɲuman bila Mali denmisɛnninw ma. an b'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna an ka yɔrɔ jan gulɔ ni drogue la fɛn min bɛ se k'an ka siniɲɛsigi tiɲɛ fɔlɔ o y'o de ye a filanan an yɛrɛ dama anw tɛ ɲɔgɔn jugu ye Mali ye jamana dɔ ye a bonyana ni mun ye o de ye ɲɔgɔn bonya ye an ka ɲɔgɔn minɛ Ala ka jamana in bɔ merci beaucoup. karamɔgɔ Jose an balimamuso an'an ba n'o ye polisimuso ye ni a tɔgɔ ye Asitan Tarawele Maram Tarawele ale ye baara ɲuman min kɛ o filɛ nin ye nka baara in ala bɛn'a bolo cogoya min na a ka kumakan kɛra nansarakan na nka kɔfɛ an y'a ɲini a fɛ a ka se ka bakurubaw fɔ bamanankan na Asan Tarawele ye fɛn min fɔ o filɛ. Madame Tarawele salamu aleykum. I ka discours kɛra français de la ka a kumabaw ta k'u fɔ bamanankan na lajimɛtigiw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogoya min na ka sababu kɛ kuma fɔra nansarakan de la arajo ɲɛtaa ale lamɛnbaga caman ye bamanankan lamɛnna de i bɛ se ka kuma bakurubaw fɔ bamanankan na walasa lamɛntigiw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogoya min na. Ne jama bɛ fo n ye kuma min fɔ n ka discours kɔnɔ n k'u ma n ko bibi in na drogue kɛlɛ a kan ka kɛ fila de k'a ɲangi ka tila ka kuma pour que u ka bɔ a la sabu ka d'a kan n'i y'a jateminɛ minnu bɛ don drogue la u t'a dɔn de nka bibi in na an y'a ye k'a fɔ ko an ka autorité ko u bɛ drogue minnu bɛ drogue feere u b'olu ɲangi i n'a fɔ minnu fana bɛ drogue min cogo min na n ko o ka dabila n tilala k'a fɔ n ko autorité k'u jija minnu bɛ drogue feere k'olu de ɲangi olu de ni kasoladon ka ca n'i y'a mɛn ko drogue min parce que a bɛ don de sabu ka d'a kan an ka a b'a fɔ cogo an ka environnement bibi in na o yɛrɛ de bɛ don drogue kɔnɔ o yɛrɛ de b'a to i bɛ don drogue kɔnɔ o de ye ka kuma bakuruba ye ka tila k'a fɔ tuguni an ka nin association an bɛna an cari jamana bɛɛ lajɛlen na ka taa kinw kɔnɔ ka tila ka taa dugu wɛrɛw la ka tila ka centre créer pour que ka se ka an ka drogue talaw tɔbɔtɔ. A ye Diko kɛ denfa ye bi hakilina min nana n'o ye. A fɔra kɛnɛ kɔnɔ depuis nin association in créera Diko de y'an dɛmɛ depuis 2016 fo bi ale de bɛ k'an dɛmɛ donc o b'a fɔ cogo min na bonya mande bonya ma segi bɛ mankan a y'a ka bonya de segin a ma bi parce que an ye lancement officiel de kɛ. I bɛ mun fɔ denmisɛnninw ɲɛna minnu bɛ nin baara in kɛ u ka bɔ a la ani minnu ma don a la fɔlɔ ani minnu yɛrɛ bɛ yen ni hakilina b'u la i bɛ se ka mun fɔ Mali denmisɛnninw ɲɛna. A bɛɛ fɔra kɛnɛ kan drogue kɔni ne yɛrɛ y'o fɔ n ka discours kɔnɔ n'i donna a la i donna diɲɛ jakanama na wa a bɛ lahara jahanama kɔnɔ wa n'i donna a la i bɛ diɲɛ kojugu bɛɛ kɛ n bɛ kangarida de kɛ u kana se ka don a la ka n'u ka diɲɛlatigɛ lafu. Merci. Karamɔgɔ Jose an ka artiste ba bɛ yen n'o ye Masɛri Sumi ye denmisɛnnin nɔ a bɛ arapu da ale fana ka dɔnkili caman bɛ boli denmisɛnninw ka lamɔ cogoya kan a fana tun bɛ kɛnɛ kan an ka kuma ganamani an y'a tɛnku a la min b'a fɛ o filɛ nin ye. Masɛri Sumi arajo ɲɛtaa b'i fo. Merci. An y'i ka dɔnkili caman mɛn ayiwa i bɛ kuma denmisɛnninw ka lamɔ cogoya kan i filɛ kɛnɛ min kan nin o ye denmisɛnninw ka kɛnɛ dɔ ye n'o ye drogue kɛlɛli ye hakilina jumɛn ye e na nin kɛnɛ in kan. D'abord n bɛ kɛnɛ in sigibagaw fo association min ye nin kɛnɛ in sigi n b'u fo kosɛbɛ ka bonyamasegi k'u ye u ye nin baara min kɛ u bɛ nin baara min na nin ye baara belebele de ye wa an bɛ dugawu kɛ hali bi Ala k'u dɛmɛ nin baara in na et puis maa o maa bɛ yen de près ou de loin fɛn fɛn bɛ se k'u dɛmɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni hakilinaw ye ni moyens ye moyen b'u permettre ka hali bi k'u ka baara in taa ɲɛ vraiment an bɛ wele lase bɛɛ ma bɛɛ k'u dɛmɛ parce que nin fana y'anw ka combat ye nin ko kɛlɛli drogue consommation kɛlɛli jamana kɔnɔ nin y'anw ka combat ye an m'an yɛrɛ ye nin combat in kɔnɔ parce que an ye artistes ye an bɛ musique min kɛ cɛ y'a fɔ scène kan waati dɔ la maaw ni tun bɛ nin musique kɛ ni tun bɛ rap kɛ mɔgɔw tun bɛ kɛ drogue tala ye mɔgɔw tun bɛ kɛ malankolo ye mais an b'a yira maaw la k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka kɛ artiste ye ka sɔrɔ i ma kɛ drogue tala ye ka sɔrɔ i ma kɛ dulɔmina ye ka sɔrɔ i ma kɛ fɛn kuntatala ye ne bɛ dɔnkilida la a ka ca ni san 20 ye sisan nɔ n tile kelen ma deli ka gulɔ da nɛn kan n ma deli ka drogue min donc et puis n bɛ concert kɛ diɲɛ fan bɛɛ n bɛ concert kɛ Mali kɔnɔ yan n b'a kɛ Europe jamanaw la n b'a kɛ États-Unis n b'a kɛ Afrique jamanaw kɔnɔ donc ne bɛ concert live kɛ souvent a ka ca ni heure kelen ye n bɛ scène sanfɛla la n ma deli ka drogue ta pour que ka mɔgɔ ɲɛnajɛ donc an yɛrɛ bɛ to ka formation organiser kuma dɔw la an ka festival kɔnɔna na festival rap dɔgɔkun an bɛ to ka formation organiser ka rappeurs denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ to ka alcool ni drogue ani gulɔ kuma fɔ dɔnkiliw la pour que u k'a dabila parce que u bɛ se ka kɛ sababu ye ka denmisɛnnin wɛrɛw influencer parce que ni jama b'e lamɛn e ka di jama ye e m'a ye mɔgɔ minnu bɛ fini marigiw feere u bɛ taa contrat baw signer ni artistes ye ni artiste y'a don a diyaɲɛmɔgɔw fana b'a san k'a don donc ni artiste ye dɔnkili da ka gulɔ publicité kɛ u bɛ ka drogue publicité kɛ a diyaɲɛmɔgɔw fana bɛ taa gulɔ ɲini k'a min wa u bɛ taa drogue ɲini k'a min dɔnkilidala kelen a bɛ se ka jeune ba yirika de ka diɲɛlatigɛ don bɔgɔ la comme dɔnkilidala kelen bɛ se ka jeune ba yirika de fana bila sira ɲuman kan donc an ka jamana in jamana jigi bɛ denmisɛnninw de kan parce que jamana in mɔgɔ fanba ye denmisɛnninw de donc jamana jigi bɛ denmisɛnninw kan denmisɛnninw kan ka kɛ maaw ye minnu ka kɛnɛ u ni na minnu tɛ fɛn kuntanw ta
wa minnu bɛ kalan kɛ minnu tilenen don minnu bɛ sɛbɛsiraw ta dɔrɔgu ta ninnu ni fɛn kuntan ta ninnu a bɛ adamaden ka kɛnɛya yɛrɛ de bafuye wa a b'i segin kɔfɛ a b'a to i tɛ se ka baara foyi kɛ donc voilà c'est pourquoi ne bɛ nin kɛnɛ in kan pour que ka nin association in vraiment k'u féliciter k'u encourager k'u soutenir. Min fɔ maliyɛn tɔw ɲɛna walasa u bɛ se ka nin ladege baara ɲuman min filɛ ka kɛ Ayisata Tarawele fɛ. Bon ne bɛ mun fɔ jamana ko tɛ mɔgɔ kelen ka ko ye bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ jamana ko la bɛɛ bɛ se ka ko dɔ kɛ jamana ko la i y'a faamuya donc dɔɔni bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ ɲɔgɔn dafa de ninnu y'u ta kɛ donc maa wɛrɛw bɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ ka fara ninnu kan ainsi de suite c'est à dire an k'a dɔn k'a fɔ komi an b'a fɔ cogo min na an ka bamanankan na mori bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don misiri kɔnɔ donc jamanaden bɛɛ kelen kelen fana n'a jɔyɔrɔ don jamana jɔli la donc an bɛɛ lajɛlen mana fanga fara ɲɔgɔn kan je pense qu'avec la sensibilisation aw kunnafoni dinaw yɛrɛ fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ a ka se ka a messagew cari a ka radio kan donc je pense que baaraba bɛ se ka k'a la ka foli kɛ an ka autorités ye surtout polisi minnu bɛ kɛlɛ la nin ko la polisi minnu ye wulikajɔw kɛ drogue ko kɛlɛli kama mais k'a fɔ k'a kɛlɛ Bamakɔ kɔnɔ yan o fana dɔrɔn t'a dɔrɔn ye o fana a tɛ se ka da o dɔrɔn ma an ka lajɛ drogue bɛ don cogo min na an ka jamana kɔnɔ dɛ vraiment fɛɛrɛ ka tigɛ olu de la an ka depuis an ka frontière niveau la gendarme minnu bɛ yen polisi minnu bɛ yen douanier minnu bɛ yen nɔ fo an ka frontière la aéroport la ainsi de suite c'est à dire que u ka lajɛli kɛ o la kosɛbɛ quoi parce que n'i y'a mɛn a minɛ yan nɔ c'est k'a donna de quoi voilà. lajɛ tun bɛ senna an ka dunan ɲɛgiso min bɛ yen n'u k'a ma ko hôtel olympe o bɛ anw yɛrɛw kɛrɛfɛ yan agɛlɛkɔkaw olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔn min bɛ yen n'u k'a ma ko collectif de ressortissants d'Aguelhok olu ye kunnafonilaselaw wele juma tɛmɛnen n'u bɛnna juin kalo tile 18 ma dunan ɲɛgiso min filɛ nin ye n'a ɲɛsinnen don arajo ɲɛtaa ma n'i bɛ taa Bamakɔ pankolon jiginsoba la mɔgɔ minnu tun bɛ kɛnɛ kan o ye Dada Agali ye ani Malik Aga El Jimit ani Mohamed Aga Biga u ye dantigɛli kɛ u k'u bɛɛ jamanadenw ladɔnniya hali minnu ye duniya fan wɛrɛ mɔgɔw ye lahalaya min bɛ olu fɛ Aguelhok olu yɛrɛ kɔni fɛ ko Aguelhok ka kɔlɔlɔ tɛ foyi ye MINUSMA yɛrɛ n'o ye Tchadiens olu ka kɛlɛcɛ min n'o bɛ Aguelhok masurunya na ko sabu u ka daga ni mu sigiyɔrɔ tɛ tɛmɛ mètre 200 hakɛ kan tuma o tuma ni bin kɛra o sɔrɔlasi ninnu kan min ye Aguelhok sigibaw ye u bɛ a kɔlɔlɔ sɔrɔ o dɔ ye jumɛn ye u bɛ minɛ k'a fa u bɛ minɛ papali walew bɛ ta k'a sɛgɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ minɛ i n'a fɔ ko papalikɛlaw yɔrɔw bɛ kari-kari a kɛra i n'a fɔ Tchad ka sɔrɔlasi ninnu kɛn bɛ k'u degun bi kosɛbɛ avril kalo tɛmɛnen n'o ye avril kalo tile 2 ye ko kɛlɛ dɔ de taara k'u sɛgɛrɛ o kɛlɛ in tajuru saraw de taara k'u sɛgɛrɛ o ko min ye yenkaw ye caman bɛ ka dugu bila boli wa u ka laɲini ye fɛn min ye o ye k'a fɔ sɔrɔlasiw n'o ye Tchad sɔrɔlasiw MINUSMA ka sɔrɔlasi daga min bɛ yen ka b'u kɛrɛfɛ u yɛrɛw kɔni ka sigiba minnu bɛ Bamakɔ yan u y'a jira k'a fɔ olu ni MINUSMA ka sɔrɔlasi daga sigiɲɔgɔnya tɛ se ka ɲɛ u ni ɲɔgɔn cɛ tuguni u ka kunnafoni lasela a ko MINUSMA ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen u ye dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ cogo min yenkaw bɛ se ka segin u ka denbaya kɔnɔna na fo ka se nin yɔrɔ ma hakililatigɛ kuma foyi ma f'u ye ko MINUSMA yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ min bɛ yen k'a ko olu ka wuli ka bɔ dugu kɛrɛfɛ ko fɛn nɔgɔn tɛ o de ma bɛn Aguelhokkaw ma sabu diɲɛ don o don a kɔlɔlɔ de bɛ olu sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen mɔgɔ minnu olu yɛrɛw y'a jira k'a fɔ MINUSMA ka ɲɛmɔgɔ min bɛ yen a tɛ ka hami ni olu ye o de la u b'a ɲini tuguni MINUSMA fɛ a k'a ka sɔrɔlasi daga ta ka bɔ dugu kɛrɛfɛ sabu dugu yɛrɛ ka kisi de bɛ o la u ku bɛ Mali marabaw ka ɲini u fɛ u ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ olu muso n'o den minnu bɛ yen u bɛ se ka to u sigiyɔrɔ la cogo min MINUSMA ka minɛnw jɛ ka taa fan wɛrɛ fɛ a tɛ k'a fɔ ko olu tɛ MINUSMA fɛ koyi nka u bɛ fɛn min ɲini dɔrɔn o ye MINUSMA baara minnu dira a ma a kɛ o baara ninnu kɛ u k'u bɛɛ balimaw fo minnu bɛ Kidal ani Tin Awkar ani Tesale olu fana bɛ ka faraw kan kɛlɛ in bɛ se ka ɲɛsɔrɔ cogo min u yɛrɛ kɔni fɛ ko Tchad sɔrɔlasiw bɛɛ ka olu ka mɔɔw fa minnu ma min u ma bɔ ko o kɛlɛ dɔ senfɛ k'u ka dugu mɔgɔ 5 olu minɛna o mɔgɔ 5 la 3 bɛ olu la minnu minɛna k'u fa wa nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye waati bɛɛ lajɛlen na nin ɲɔgɔnna fali jugu bɛnsɛngɔniya walew de bɛ taa k'u sɛgɛrɛ
a kɛra i n'a fɔ olu kɔni bɛ kojugu fila ni ɲɔgɔn cɛ avril kalo tɛmɛnen dɔw nana bin Tchad sɔrɔlasiw kan Aguelok a kɔlɔlɔ laban nana se Agueloka dɔw ma tile damadama tɛmɛnen kɔfɛ olu yɛrɛ kɔni fɛ yala Tchad ka sɔrɔlasiw tɛ se ka bɔ yen wa hali n'a kɛra kilo 6 wala kilo 7 wala kilo 8 ɲɔgɔn ka mabɔ dugu la ko a musaka MINUSMA mɔgɔw ɲiningalen ko musaka de bɛna bɔ kosɛbɛ k'u bɛna baara kɛ fɛɛrɛ bɛna ɲini ko MINUSMA tɛ se ka bɔ o yɔrɔ la ko n'i y'a ye k'a fɔ nin kuma in bɛ fɔ nin cogo la tan ko papalikɛla ninnu olu de bɛ k'a fɔ Aguelokaw ye k'u ka olu gɛn ka bɔ yen olu kɔni bɛ hakɛ de ɲini dɔrɔn k'a fɔ ko papalikɛlaw bɛ ka olu nɛgɛn wa olu bɛ ka hakɛ de ɲini sabu olu sirannen don dugu mu colo la ka dugu bila maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ Agueloka ninnu caman bolila ka Aguelok bila ka sabu kɛ MINUSMA ale ka sɔrɔlasiw bɛ Aguelok dugu kɔnɔ ni papalikɛla ninnu dun ko k'u b'u kɛlɛ a kɔlɔlɔ de bɛ se olu ma. RPDM bolofara min bɛ Kalabankɔrɔkaw fɛ karidon in na min n'a bɛnna juin kalo tile 27 ma san 2021 u ye wele bila RPDM ma ɲɛmaa ma Dr Sek Modibo Jara a taara bɔ u la u jabala la o kɔfɛ u taara foli bila Kalabankɔrɔ dugutigi min ka fara Kalabankɔrɔ na maradugu 14 olu dugutigilakaw olu kɛra nin ko in seere ye Kalabankɔrɔ dugutigi ale ka dugutigi bulon na sera min sɔrɔla ka bɔ Dr Sek Modibo Jara yɔrɔ olu filɛ nin Kalabankɔrɔ ye yɔrɔ min ni n ka parti dili donna ye kabini sanjan élection fɛn o fɛn kɛra a kɛra communal ye o a kɛra législative ye o a kɛra présidentiel ye o Kalabankaw ye u ka kanu k'a ɲɛsin n ka parti ni ne yɛrɛ ma u y'o jira an na élection kelen-kelen bɛɛ la donc nin de ye laada ye laada min kɛra an ka tagama n ka ka wuli ka se olu ma waati ni waati yanni élection yɛrɛ tuma ka se an ka na an bolo da ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko Modibo nin ye wa ne yɛrɛ k'a fɔ dugutigi ma ko Madugu nin ye wa o tuma na an ka ɲɛ da ɲɔgɔn kan an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn hakililaw dɔn et puis o b'a to fana u sigi ɲɔgɔn ani ne yɛrɛ ni n ka jɛɲɔgɔnw an bɛɛ bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɔn ni visite nin a b'o hukumu de kɔnɔ a nisɔndiya a tɛ se k'a fɔ ka tɛmɛ y'a dɔn nin b'a jira ne nana u ye n kunbɛn cogo min na nin b'a dɔn k'a fɔ ninnu ye maa minnu b'u yɛrɛ dɔn parce que a y'a mafɛmaya ka bɔ sɔmiyɛ fɛ ka taa bɔ i sigi ɲɔgɔn ye dugutigi k'i kunbɛn ni y'a mafɛmaya donmo ka siri k'o dɔnkiliw fɔ k'o don kɛ k'i kunbɛn y'a mafɛmaya y'anw ka laada kɔrɔ ye bamanan donc ninnu y'o min kɛ a ma balina a b'a jira na k'a fɔ maaw don maa minnu b'u yɛrɛ dɔn u ma fili u yɛrɛ ma wa ni jamana yɛrɛ bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn nin cogo la an ka segin an yɛrɛ ma ka k'an yɛrɛ i b'a ye sisan kɔlɔlɔ caman b'an da la o bɛɛ bɛ tunu donc u ye hakili jigin o la bi tuguni y'a mafɛmaya denmisɛnninw don Tarawelelaka ninnu y'an ka denmisɛnw ye nka u ye hakili caman jira na u y'an sɔn hakili caman na ko caman na bi o diyara n ye kosɛbɛ Jose ka nin mɛn dɛ. Kalabankɔrɔ dugutigi min sɔrɔ k'a fɔ an ye olu filɛ nin ne tɔgɔ Maru Tarawele nin tɛ baasi ye Seku Jara nana an fɛ a nana an kɛ jɛ ka masala fɛn min ye baarako ta lahala ye jamana in a bɛ dingɛ min kɔnɔ Ala dɔrɔn de b'a hakɛ dɔn mais mun bɛ se k'a bɔ jamana in kɔnɔ fɔ Ala kɛ garijɛgɛ ɲuman d'an ma an ka baarakɛla sɔrɔ n'an ma baarakɛla sɔrɔ jamana bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ cogo di donc Seku nana ka lahalaw fɔ Ala ni kira barika la bɔlen kɔni bɛɛ y'a kɔ bɔlen n'a mara bɛ a bɛɛ Seku kɔ sababu jumɛn na transition kɔnɔla la Seku ye baara min kɛ jamana bɛɛ lajɛlen y'a ye a ma kɛ kɔnɔdimi a kɛra ɲɛdimi ye bɛɛ lajɛlen y'a ye donc n'o tigilamɔgɔ nana an seko fana dɛmɛ min ye wajibi an b'o kɛ n'Ala ni kira ye wote nata yira an na bɔlen n'a nɔkandugu a bɛɛ lajɛlen bɛ Seku kɔ kɔrɔfɔ min kɔni bɛ ne fɛ k'a yira o kɔni ye nin ye o de Ala sago jo ne tɔgɔ Suru Jara ne ye association président de ye Kalabankɔrɔ sisan a kun ye bonyamasegin de ye élection minnu tɛmɛna hali n'a ma kɛ président ye mais baara kɛra anw ka commune kɔnɔ baara kɔni kɛra a ye an y'a wele a ka n'o bonyamasegin kɛ dugutigilakaw ye u y'an dɛmɛ ka baara min kɛ n'i y'a ye ko a ɲɛna an bolo dugutigilakaw de y'u jɔ u jɔyɔrɔ la an se u ma baara in na u ko Seku Modibo ko t'u bolo 2 la a b'olu bolo 1 de la olu tɛ président tɔ ni Seku Modibo tɛ sigi kɔni ye latigɛ de ye a ma kɛ président latigɛ don n'o tɛ Kalaban kɔni n'i ye Kalaban ta a sago ma cɛ muso denmisɛn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ olu ka président ye Seku Modibo o de kama an y'a laɲini Kalabankaw ka a ka se ka sigi u ka bulon kɔnɔ u ka masala ka hakilinaw dɔn campagne tɛ bonyamasegin de don don na nataw la an kɔni ka an ka laɲini kɔni 2 tɛ Seku Modibo ka sanu yɛlɛ kɔ dɔrɔn Seku Modibo ka se ka taa sigi Kuluba dɔrɔn an mago b'o dɔrɔn de la voilà welekan min bɛ ne fɛ o kɔni ka ɲɛsin Maliden bɛɛ lajɛlen ma Seku Modibo ko tɛ kunkolodimi tɛ kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don ni ɲɛ bilera bɛɛ b'a fɔ ko karisa ɲɛ bilenlen don a ye min kɛ a ka kalo 6 kɔnɔ n'a kun y'a sɔrɔ minnu ye san 1 san 7
filanw kɛ k'olu kun y'o kɛ an bɛ kuma min na jamana in kɔnɔ an t'o kɛ anw nu mago tɛ foyi la fɔ mɔgɔ bɛ se ka dumuni sɔrɔ ka fa denbayatigi mago tɛ foyi la dumuni kɔ an bɛ yɔrɔ jumɛn bi malo bɛ joli la bi Mali kɔnɔ n'a fɔra ko malo bɛ sinima bi an bɛ da la Sɛŋoro nana sɔrɔ gɛlɛya min bɛ a ye malo jigin ka kɛ min a ye gasoil jigin ka essence jigin ka kɛ min bɛɛ y'a ye kɔnɔdimi tɛ quoi ɲɛdimi de Sɛŋoro ko a ka d'an ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'i kun kɔrɔta waati sera an ka se ka a lajɛ maa min bɛ se ka bɔ dekun kɔnɔ min tɛ jamana wɛrɛ lasirili ye fɔ an yɛrɛ bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ an ka ɲɛsin o tigi ma n'o ye Dr Sɛŋoro Jara ye o kɔni ye ne ka hakilina ye o welewelemada de bɛ ne kɔnɔ bolo ka ɲɛsin maliyɛn cɛ muso denmisɛn bɛɛ lajɛlen salamu aleykum warahmatullahi an balimaw kunnafoni fasirilasi sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant ale ko juma tɛmɛnen n'o bɛnna nin kalo in juin kalo tile 11 ma Sikaso ko jɛgɛ feerela dɔ n'a tɔgɔ ye Amadu Jara k'ale fagara marifa la wala fagara marifa la Amadu Jara kɔni a ka feere yɔrɔ da la mɔgɔ dɔ fɛ n'o ko o yɛrɛ kɛ sannikɛla ye a kɛra kɛlɛtigila de kɛrɛfɛ énergie ka ɲɛmɔgɔya bondaso min bɛ Sikaso kibaruya minnu sɔrɔla ko nin tigi taara jɛgɛ feerela in ka feere yɔrɔ da la sɔgɔmada fɛ a kɛra fajirimagɛn waati ko ko ale nana jɛgɛ san tuma min na Amadu Jara bɛ ka jɛgɛ d'a ma nin ko sake min b'a bolo k'a ka sake in di marifa b'a bolo ale banni min kɛra ka marifa di ale banni min kɛra k'a ye mugu ci cɛ la k'a ko k'a ka sake d'a ma k'a banni min kɛra k'a ye marifa bɔ ka mugu ci a la ka cɛ in fa a yɔrɔ la tuma min na a y'a fa k'a ye sake in to ye wari b'a kɔnɔ a sɔrɔla ka yɛlɛ moto kan ka boli a kɛra mɔgɔ dɔw ɲɛna olu laban olu taara polisiw ladɔnniya ko nka ko polisiw bɔra ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lɛrawuli fo ka se sugu la u ma jaabi foyi sɔrɔ dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ nin kɔni ye ko de ye dɔrɔn ko min tɛmɛna u yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na Sikaso lakana tigilamɔgɔw fɛ nin ko in bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min an balimaw sibiri tɛmɛnen lajɛ tun bɛ sen na Gana faba la n'o ye Akara ye o lajɛ in o ye farafinna tilebiyanfan jamanaw olu ka kafotɔnba u ka fara ɲɔgɔn tɔnba n'o ye CEDEAO ye o jamanakuntigi ani o jamanaw maraw ɲɛmɔgɔw y'a kalifalen don mɔgɔ minnu na o lajɛ in de tun bɛ sen na sigikun tun ye fɛn min ye a laɲini dɔ ye Mali bɛɛ lahalaya min na n'o ye an faso Mali ye u yɛrɛw ka tɔnsigi u ko u ye jateminɛ kɛ ka fɔ wasa dɔw sɔrɔla Mali kɔnɔ yan furancɛ fanga wala don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ nka u kɛn bɛ ka Mali ɲangini min kɛ u ma fɛn bɔ o ɲangi ninnu na kabini Moktar Wan ani bandaw ka fanga minɛna Asimu Goyita fɛ u ka lajɛ in tun ye u ka hami fanga tun ka bon Mali yɔrɔ kosɛbɛ min yɛrɛ ye CEDEAO ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o tun bɛ na fɛ Mali kɔnɔ yan n'o ye Goodluck Jonathan ye ale ye dantigɛli kɛ u ka lajɛ kɛnɛ kan Jean-Claude Kasiburu kolo min sigilen don jamanaw fangaw ka ko la ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Goodluck ye jaabi minnu n'a y'o sɛbɛn in kalan a ko ɲɛ bɛ ka sɔrɔ dɔɔni maa bɛ se ka jigi sigi ko ɲɛ sɔrɔli la ko sabu ko Mali kɔnɔ yan k'u ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ dɔ sugandi n'o tɛ sɔrɔlasi ye i n'a fɔ farafinna tilebiyanfan jamanaw o jamana kuntigiw y'a ɲini cogo min ko u ye jamana marakulu n'o ye gouvernement ye k'o fana sigira nka u tɛna sira di u hakililama tigɛ kosɛbɛ furancɛ fanga ka baara kɛcogo la u kɛn bɛ ka Mali ninboli min kɛ farafinna tilebiyanfan jamanaw ka ko bɛɛ lajɛlen na ko o ninboli k'u tɛna wuli fɔlɔ u bɛna nɔbɔli ani a ko sɛgɛsɛgɛli kulu dɔ sigi u bɛna o dabali ani o fɛɛrɛw tigɛ o fɛɛrɛ tigɛ in bɛna kɛ sabu ye minnu ni furancɛ fanga ani dolantamɛ fanga ɲɛmɔgɔw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ min b'a to bɛn kɛra min kan o bɛ se ka nɔ bɔ n'a jirala k'a fɔ o kan ka wolo fɛn min na o de ye kalo 8 nata ninnu na o bɛ fori yɔrɔ o yɔrɔ jamanakuntigi kura na sigi n'o ye malidenw yɛrɛw ka fanga sigilen ye olu yɛrɛw kɔni fɛ u tɛ jɛn n'a ye wa a tɛ se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ fiyewu
fo jamana kuntigi president kura ka sigi Mali la février kalo nata ina fo bengera ka cogo min president kura na sigi jamana kuntigi kura na sigi wasaden kuraw na sugandi nga Gana fabala ye jamana kuntigi minnu tun be ina fɔ Côte d'Ivoire jamana kuntigi n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye u ye welewelema kɛ Mali dɛmɛbaw ka a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen na u bɛ se ka Mali sɛnsɛn gɛlɛya gwengenen minnu ni Mali gwengenen don a gɛlɛya ninnu na gɛlɛya minnu ni a bɔ siraw ka ca kosɛbɛ u bɛ se ka Mali dɛmɛ cogo min Mali bɛ se ka yɛrɛ bɔ gɛlɛya ninnu na cogo min o lajɛ 59nan in n'o ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ka kafo tɔnba n y'a jira u la k'a fɔ a kɛra sibiri tɛmɛnen Akara u ye an faso Mali ɲangini min kɛ ka sen bɔ ka bolo bɔ u ka tɔnsigiw bɛɛ lajɛlen na hali n'a y'a sɔrɔ u ma dɔwɛrɛ fara Mali ka ɲangiw kan Goodluck Jonathan ye baara minnu kɛ Mali kɔnɔ ka bɔ juin kalo tile 8 ka se tile 9 tɛmɛnen ninnu ma a ko kow bɛ ka sensɛn dɔɔni I n'a fɔ n y'a jira u la cogo min yala tun kan ka gouvernement in sigira sigi cogo min yala tun kan ka a ko lajɛ wa sabu nin yɔrɔ min n'o dira M5 RFI mɔgɔw ma o fanga bonyana kosɛbɛ I n'a fɔ ne kɔrɔkɛ yɛrɛ y'a jira cogo min n'o ye Sauti Haidara ye o kulu in de ye Ibrahim Bokar Keita ka fanga kɛlɛ ni o kɛra sabu ye Choguel Kokala Mayiga sigira jamana marabolo n'o gouvernement o ɲɛmɔgɔbaya la politiki tɔntɔn minnu bɛ olu sen bɔra la kɛrɛnkɛrɛnniyana minnu bɛ n'o ye Ibrahim Bokar Keita nɔfɛ mɔgɔkɔrɔw ye a da ma se ko donlatɛmɛ fanga min sigira sarati kan minnu n'o o fanga sigi kan kɛra o ye ko gouvernement sigi la ko o ye sarati kan minnu ni sigicogo minnu fɔ k'olu ma bɔ a sira fɛ nka a da ma se nin si ma olu yɛrɛw ka haminako jɔnjɔn ye fɛn min ye ka fara diɲɛ jamana magɛn kɛ kulu tɔw kan o de Mali ka taa Mali ka sɛnsɛn min b'a to jamanakuntigiw n'o ye président ni diputesigi ye u kana se ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ fiyewu waati kofɔlen ninnu na kɔni cogo min ko u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ farafinna tilebiyanfan jamanaw ka lajɛ in u ko I n'a fɔ n y'a jira u la cogo min k'a fɔ u bɛ donlatɛmɛ fanga furancɛ fanga marabaw k'u bɛ u nɔ bɔ k'u sɛnsɛn a ko si tɛna fɔ olu kɔ min b'a to ko ninnu u ka tɛmɛ u tɛmɛcogo la layidu minnu dira u layidu ninnu ka timɛ waati minnu dɔgɔdara k'u ka kɛ ka bɛn o ma min b'a to Mali bɛ segin a maracogo ɲuman na o de ye jamanakuntigi n'o ye présidentsigi ye o ka kɛ février kalo tile 27 san 2022 n'o kɛra bɛɛ o ye Mali ka nafa ye o ye tilebiyanfan farafinna tilebiyanfan jamana minnu n'olu ni Mali bɛ tɔn kelen na o ye olu bɛɛ lajɛlen ka nafa ye n y'a jira u la k'a fɔ min ye Alassane Dramane Ouattara ye a jamanakuntigi bɔɲɔgɔnw tɔgɔ la u y'a ɲini k'a fɔ Mali magɛnkɛbaw nafolo ni magɛn wɛrɛ sira fɛ bɛɛ kɛ Mali sɛnsɛn ka Mali dɛmɛ ninnu ye kuma min olu yɛrɛ kɔni ka fɔcogo la ni Mali m'a yɛrɛ sɔrɔ fiyewu ni malidenw m'u yɛrɛw sɔrɔ a kɔlɔlɔ bɛ se farafinna yɛrɛ tilebiyanfan jamana bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna cɛncɛnfuga kɛn bɛ ka jamana minnu la yɛrɛ tɔn ADP Maliba a denmisɛnw ka ɲɛma n'o ye Cheikh Umaru Jalo ye ni ale ye sigida 5nan o ADP Maliba ɲɛma ye ni ka fara o kan wulikajɔ ko kura o ɲɛma fana don a ye wele bila kunnafonidilaw ma kunnafoni min kɛra ADP Jabala la Torokɔrɔbugu alamisa min n'a bɛnna juin kalo tile 24 ma san 2021 o de k'a fɔ ADP ɲɛmaayaso o b'a fɛ k'ale sen bɔ a ka jɔyɔrɔw la a ye ɲɛfɔli kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw kan a n'u ka tɔn sariyadenw ɲɛfɔlikɛla ninnu bɛɛ lajɛlen na sira min sɔrɔla ka bɔ Cheikh Umaru Jalo yɔrɔ olu filɛ nin n tɔgɔ Cheikh Umaru Jalo n ye ADP Maliba sifin tɔn ɲɛma ye ani mouvement kokura n'o ye association jɛkulu ye n ye o fana coordinateur national ye n ye wele bila kunnafonidilaw ma k'a da kan n y'a mɛn bɔlɔlɔ de sanfɛ k'a fɔ ko an ka parti ɲɛmɔgɔyaso a ye maaw ci ka taa commune 5 kɔnɔna la ka section mun sigilen bɛ yen nɔ k'o ci n y'a mɛn bɔlɔlɔ sanfɛ waati min na fo bi n tun ma kuma nka bi n y'a laɲini ka kunnafonidina
bɛna wele walasa ka kuma in jɛya bɛɛ ma ka yira k'a fɔ nin kɛra cogo min na nin t'a kɛcogo ye wa ka yira fana n dulonnen tɛ section ɲɛmɔgɔya la dɛ nka n bɛ fɛ dɔrɔn parti sɛbɛnw ka bato donc n y'a ye k'a fɔ an ka parti ɲɛmɔgɔyaso la a président du comité exécutif n'o ye Yuba Ba ye a n'a secrétaire général n'o ye Abdoulaye Sidibe ye u baarada ye de ka parti sɛbɛnw sɔsɔ waati bɛɛ u baarada tɛ foyi wɛrɛ ye ka taama parti statut n'a règlement intérieur kan n y'a ɲini u fɛ de nin wele kɔnɔna la u kana ɲɛfɔ maliyɛnw ye cogo min na olu sera ka parti section kunturu ci ka sɔrɔ parti comité exécutif ma sigi a kuma kan ka tila ka section sigi ka sɔrɔ baara ma kɛ a kɛcogo ɲuman na maa minnu don parti ɲɛmaw don a dɔ ye ministre ye gouvernement kɔnɔ bi dɔ ye avocat de ye jamana kɔnɔna la a inscrilen bɛ Bamako baro la ninnu bɛɛ bɛ se ka kɛ nin ɲɛmɔgɔ sugu ye ko parti sɛbɛnw bɛ yen nɔ k'u tɛ hali a dɔn n'u t'a dɔn o de ka jugu n'a bɛɛ ye u bɛ mun kɛla ɲɛmɔgɔya la wa n'u b'a dɔn n'u tagamara kan o fana ka jugu kosɛbɛ ka d'a kan o b'a yira u dusukun bɛ cogo min na nin tɛ ɲɛmɔgɔ ɲumanw ye nin ko kɔni daminɛna a mɛnna depuis waati min na an bɔra parti congrès la san 2019 n y'a ye k'a fɔ ninnu bɛ fɛ ka dɔ bɔ denmisɛnninw ka fanga la parti kɔnɔna la k'a sabu kɛ ne y'a ɲɛma ye waati min na fana a laɲinina ka parti section sigi commune 5 kɔnɔ u ye diɲɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ latigɛ walasa a ko kana se ka kɛ hali législative la u sen bɛ ne bɔli la liste kɔnɔna la o si la ma fɛn fɔ mais bita in kɔni ka sɛbɛn sɔsɔ kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛna ka tila ka telew ni médiaw bɛɛ wele ka na u ka na nin kuma in fɔ ten cogo la ko ne gɛnna ka bɔ section kunna ko bureau tira ko bureau kura sigira ka tila ka kɔrɔ don kumaw kɔrɔ k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ ne ti maa jelen ye ne ye maa sugu dɔ ye n ye sɛbɛnw bɛɛ bɔ ka da kɛnɛ kan k'a ɲini parti ɲɛmɔgɔyasow fɛ u ka ko in jɛya maa ti don nɔgɔtɔya ko la ne ma don ADP la o kɔni kama n donna ADP la min kama o ye parce que n dalen b'a la parti min don parti tilennen don wa n b'a dɔn hali sini a tɔndenw bɛɛ tilennen don mais ɲɛmɔgɔ dɔw de bɛ yen nɔ minnu bɛ ka sira jɛngɛ an bɛ fɛ k'olu de latilen ne bɛ fɛ u k'an jaabi u k'a fɔ an ye cogo min na olu ye nin bureau in ci cogo min na fana u tilala ka section kura sigi cogo min na secrétaire politique national Baba Boubacar Keita ale sera k'i yɛrɛ ye nin kɛnɛ in kɔnɔna la ka kuma fɔ kuma minnu bɛ sariya sɛbɛnw bɛɛ sɔsɔ u k'a ɲɛfɔ n ye n ye mun de k'u la pour que u ka nin kɛ n na n ye mun k'u la a ma daminɛ ne la o n'o y'a sɔrɔ ne de tun don ko ne ye nin kɛ bi ka sɔrɔ fɛn wɛrɛ a bɛ faamu mais en réalité u ye fɛn minnu sigi n'u b'a fɔ a ma ko section parallèle o sigidon k'olu de ye média wele ne ma média wele dɛ o sigidon maa minnu ye nin ko in bɛɛ daminɛ olu de ye telew wele olu de ye activistes wele olu de ye presse écrite wele olu de ye radio sow wele k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'olu kɔni ye nin kɛ n'o kɔfɛ n'u y'o yira diɲɛ bɛɛ la ne fana bɛ bɔ ni dalilu de ye k'a yira ne tɛ foyi la dɛ ne bɛ ka n défendre dɔrɔn de bɛɛ ye textes ye n ye textes bila fan bɛɛ ni ala sɔnna a ma n bɛ tila ka textes jɛnsɛn bɛɛ lajɛlen k'a ye cogo min na nin ko in a kɛcogo t'a la n bɛ maliyɛnw fana fo kosɛbɛ fɛn o fɛn y'an jaabi le 19 juin ka taa palais de la culture la k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a yir'u la k'a fɔ u ye nin baara min daminɛ an nɔfɛ ni ala sɔnna a ma don n'a nataw la an bɛna dɔ fara baaraw kan halisa ko kura o ye jɛkulu de ye an ye min sigi a bɛ san 4 jate bɔ jɛkulu min don a sigilen bɛ jamana marako ɲuman ani changement de mentalité de ɲinini kama an ye jɛkulu in sigi ka baara damadɔw kɛ baara minnu kɔnɔna la an ye participera marchiw la pour la défense de l'armée marchi wɛrɛw pour la défense de la constitution an ye formation organisé an ka tɔnden dɔw ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka délégation taara sigida caman na wasa ka kokura sigi yen nɔ a tun dɔnnen tɛ kosɛbɛ parce que ne yɛrɛ politiki ɲɛma ye discipline kama n tun ye a laɲini ka o tɔn bila kɔfɛ dɔɔni mais ni meeting nana kɛ sababu ye ka tɔn in la poyi k'a labɔ togo la togo min y'a to maliyɛnw y'a dɔn ko fɛnba don donc ni ala sɔnna a ma don n'a nataw la kokura bɛna continuer a ka baaraw fɛ n y'a fɔ cogo min na meeting an ye a boloda waati mun na o y'a sɔrɔ olu ye diɲɛ baara sugu bɛɛ de kɛ wasa n ka section yɛrɛ kana se ka rentrée politique organiser palais la ni o kɔfɛ n ka kokura tɔndenw y'a ɲini n fɛ n ye palais mun sara ka ban olu ka se ka taga o palais kelen kɔnɔna la k'u ka activité kɛ o fana b'u jɔrɔ parce que a ti kɛla parti tɔgɔ la maa si ɲɛda t'a ɲɛfɛ fo ne ka welekan ni ne ka welekan kɛra sababu ye ka mɔgɔ bayirikaw labɔ o ti ko ɲuman ye olu ma o de kama u ye ko bɛɛ kɛ pour que k'a tiɲɛ bolo nin dissolution irrégulière mun kɛra tantɔ an ti se ka jɛn ni min ye parce que statut ni règlement kɔni parti kɔnɔna la n'o tɛ yen bilen parti tɛ yen jangili de don kokura tɛ parti politique ye kokura ye association de ye association c'est vrai à caractère politique parce que an bɛ promotion de la bonne gouvernance de ɲinina ani changement de mentalité n'o ye malidenw yɛrɛ jigo dɔw bɛ yen nɔ an ka se k'olu bɔ an yɛrɛ la ni a bɛ se ka fɔ association politique mais parti tɛ. an balimaw a tɛ kalo 3 bɔ
ka sabu kɛ Haut Conseil Islamique ka cɛsiri ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Haut Conseil Islamique ɲɛmɔgɔba ye bi n'o ye Sheikh Usman Sherif Madani Haidara ye. U ka cɛsiri nana kɛ sabu ye donsow ani minnu bɛ n'olu ko u bɛ kɛlɛ kɛ diinɛ laɲiniw sɔrɔli la n'u kɛn bɛ ka marifa ta. Yɔrɔ caman bɛ i n'a fɔ Farabugu, i n'a fɔ Dɔgɔfiri n'a Lamini, i n'a fɔ Ɲɔnɔ mara. Aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ min ye Farabugu ye, ni maa min ye Farabugu ko fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw. Farabugukaw tun kɛra k'u da sɔgɔ u ka dugu kɔnɔ u tɛ bɔ ka yɔrɔ si la sɔrɔ. U tɛ se ka ci kɛ jango k'a fɔ k'u bɛ taa dahirimɛ ɲini. Hali u ka maloforo minnu bɛ tasuma donna nin bɛɛ lajɛlen na. Aw minnu bɛ n'aw ye radio ɲɛtaa ka dɔnkibaru lamɛnbaaw ye. Farabugu tun bɛ gɛlɛya minnu na an sera ka wuli ka se. An sera fo Dɔgɔfiri ka Farabugukaw aw ye magɛn ta k'u sɛgɛrɛ. Haut Conseil Islamique n'a ɲɛmɔgɔ ya kalifalen don Sheikh Usman Sherif Madani Haidara la. Olu tun ye cɛsiri kɛ. O cɛsiri a tun kɛra sabu ye Farabugu labilara. Nka Farabugukaw sɛbɛkɔrɔ haminen don. Kɛnɛdankura a ko kangari de dara donsow ye ko u ye bagan minnu minɛ. A tigiw la k'u ka bagan ninnu segin. Diinɛ marifatigiw sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Nouvel Horizon. Sɛbɛn in yɛrɛ ɲɛfura 6nan kan. Kabini nin kalo in tile 18 tɛmɛnen n'o ye juma tɛmɛnen ye. U tun y'a jira de k'a fɔ u bɛna tile 3 boloda ko ni donsow ma bagan ninnu segin a tigiw ma ko tuma ko bɛnkan min tɛmɛna u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛ bɛnkan in bɔrɔtɔ. Kabini san 2000 ni san 20 ka se bi ma diɲɛ don o don jamana bɛ sigi jamana bɛ coron gɛlɛya de la. Mɔgɔ kɔni tɛna segin Farabugu ko in kan. Farabugu n'a Lamini ko diinɛ marifatigiw kolokololen don yɔrɔ la kosɛbɛ. Donsow kɔni tun bɛ duguw kɔnɔ nka cikɛforow tun minɛna. O gɛlɛya de y'a to min ye Haut Conseil Islamique du Mali ye n'a ɲɛmɔgɔya bɛ Sheikh Usman Sherif Madani Haidara bolo. Ale ye ŋaniya ta ka taa o gɛlɛya ninnu wele. A yɛrɛ tun ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ olu ka baara a dabɔkun tun tɛ Farabugu dɔrɔn ye. Ɲɔnɔ n'a mara bɛɛ lajɛlen u ye cɛsiri kɛ min y'a to mugu ciliw tun jɔra. Bɛnkan tun tɛmɛna kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ. O bɛnkan in tun kɛra sabu ye ka na ni lafiya ye. A sabu kɛra o bɛnkan in. O bɛnkan in tun y'a to min ye Haut Conseil Islamique du Mali ye. Ale kɛra sabu ye ka gɛlɛyaba bɔ Farabugu ani Ɲɔnɔ mara mɔgɔw ka gɛlɛya la. Ka kimɛ o jɔda la. Jɔyɔrɔ min bɛ Haut Conseil Islamique bolo. Jɔyɔrɔ min yɛrɛ bɛ Usman Sherif Madani Haidara bolo. Min ye donatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye. A tun ye u bisimila. Labɛn minnu bɛ o de yiral'u la. Wa n'Ala sɔnna fana o conseil bɛna seko kɛ jamana in basigili la ani jamana in sumali la. An nimisi wasara parce que président ye kuma min fɔ an ye o b'a yira a fana cɛsirilen bɛ jamana bɛ se ka basigi cogo min na. Hami foyi tɛ olu la bi. Mɔgɔ minnu n'u tɔɲɔlen don c'est-à-dire bɛnkanni bi minnu kan insécurité bi minnu kan u ka se ka lafiya ko sɔrɔdasiw tɛ hami foyi la ni o tɛ janko bi ale min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye. A fana y'o de yira an na. O kɔrɔ ye an nimisi wasara ni Ala sɔnna ni nin sera ka kɛ jamana bɛna. Ka sanga Algérie bɛnkan sɛbɛn ma Ibrahima Kebe ale ni a jɛw u ka jɛkulu tɔgɔ la. Jɛkulu min n'an ka ma ko Fara u ye wele bila kunnafonidilaw ma alamisa min n'a bɛnna juin kalo tile 24 ma san 2021 a kɛra kunnafonidilaw tɔgɔlaso la Mɛnɛkura. Kuma taara kɛ bɛnkan sɛbɛn ale kan k'a jira k'a fɔ a waleyali ko a tɛna nafa foyi se Mali ma. Sera min sɔrɔla ka bɔ Ibrahima Kebe yɔrɔ olu filɛ nin. Ne tɔgɔ Ibrahima Kebe, front du refus de la mise en œuvre de l'accord de l'Alger o tɔnkuntigi dɔ ye. Sɛbɛnfura in bolonɔbilakɛla la ani bi cɛ sanji 6. E bɛ ka bɛn ni kɛlɛɲɔgɔnya ko min kɔfɔ yala o sabatira an ka jamana kɔnɔ wa? N'o ma sabati an ka jamana kɔnɔ n'a fɔra ko k'o bila kɛrɛfɛ o bɛ wolo mun fana la tuguni. Bon an ka faamuyali la an ka minnu ye mugu ni kisɛ ta an ka jamana juguya la ka tɔɲɔ lase maliyɛnw ma ka bi musow kan a bɛ hakɛ to ka mɔgɔw tɛgɛ tigɛ ka mɔgɔw sen tigɛ ka jamana ye investissement min kɛ kɔrɔnfɛla la ka mugu ni kisɛ ta k'a bɛɛ détruire. Minnu y'o kɛ k'an ka surasiw minɛ ka dɔw kan tigɛ o tɔn fɛ ka dɔw ɲɛnama kɔnɔ fara ka dɔw sen kelen siri mobili kelen na dɔw siri mobili ka taa sens contraire la k'u fara. Mɔgɔ minnu y'o baara kɛ olu bɛ an ka jamana kɔnɔ yan wa o bɛ Bamako yan sema mɔgɔw de y'o baara kɛ. O sema kɔnɔna la fana HOIA b'a la n'o ye Yad Agali ka tɔn ye MLLA fana b'a la min ye MAA fana b'a la n'o ye Mouvement Arabe de l'Azawadi. Donc olu min y'o baara bɛɛ kɛ u y'a kɛ accord nana ka signer o y'a sɔrɔ position de force dɔ b'olu la sur le terrain mais aujourd'hui donneau
yɛlɛmana fana accord bolonɔ bilala la hali bibi na bɛɛ tɛ ka se ka taa Kidali hali ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ taa Kidali ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la u bɛ ka Kidali jiri bi n'a fɔ a damana jamana de impôt ni taxe fɛn bɛɛ b'u ka bolo de kan an tɛ se k'a fɔ ko accord in nana ni bɛn ye k'a nana ni kelen ɲɔgɔn au contraire minnu fagara o minnu ka mɔgɔw fagara o hali Musa Maraka taali la Kidali minnu tun bɛ Bɛrɛdɛmu kɔnɔ n'u taara tasuma bulu kan k'u jeni k'u sisi fo k'u ban i n'a fɔ Sori Jara ninnu o kumana somɔgɔ t'olu la hali sini justice ma k'olu ye o e bɛ se ka bɛn ni kelen ɲɔgɔn fɔ cogo min na min ye jalakili kɛ o ma yafa deli hali sini aw kunnafonidila jɔn y'u mankan mɛn ko yafa deli hali sini u b'u ka revendication kelenw de kan ka mɔgɔw digi ni fura mɔbale dɔrɔn u ka responsable minnu bɛna Bamako o responsable ni minnu bɛ terrain kan u tɛ réalité kelen na parce que o responsable bɛ comité de la bɛndiya ka d'olu ye u bɛna Dagabana villaw jɔ yan u bɛ V8 baw ta k'a d'u ma kalo o kalo ka miliyɔn caman ta k'a don bolo ka tila ka gardiw bulu nɔfɛ maliyɛnw wasi ji la alors que minnu bɛ terrain kan olu de ta réalité ye nin mana ni bɛn foyi de ye au contraire a ye jamana tɔ dasiri de a ko enjeu ka bon kosɛbɛ o de an y'a to an ko nin sɛbɛnfura in nin ka bila kɛrɛfɛ a b'an ka sariya sunba sɔsɔ kelen filanan jamana kɔnɔdenw da ma don a kuma la au contraire an da bɔra la de sabanan kɔnɔko ma ɲi Mali ma naaninan yɛrɛ n'o ye a sigi barabila bɛɛ ye anadifu min yɛrɛ y'a bɔgɔ nɔɔni i y'a dɔn an faw b'a fɔ ko bolo de bɛ kuwa kɛ mugu ye o anadifu ko jurumuna ko baw de kɛra la minnu yɛrɛ y'a bɔgɔ nɔɔni ka nafolo don a da fɔ k'a ka ɲɛfɔ mɔgɔ ye ko mɔgɔw ka sɔn a ma o tɔtigɛ da ko fɛn min ma ko jurumuna ko kɛra la anw ye danbetigi jamana ye anw ye diinɛ jamana ye an bɛ se ka so o jurumuna ko appliquer ma cogo di an ka jamana kɔnɔ an ka ko dɔ jateminɛ koyi solution t'a la nin ka bila kɛrɛfɛ parce que ni nana guerre civile intercommunautaire min bɛ kɛ somalisation de bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ siran n'o de la c'est pour que an bolo solution min b'a la bi o de ye nin ye a ye sabali Wage dɔrɔn tɛ Wage an y'an da to la kunu ne yɛrɛ tɛ fɛ k'ale tɔgɔ fɔ Wage dɔrɔn tɛ sɔrɔdasi ninnu bɛɛ de don a k'u bɔ ɲɔgɔn ma fili ko de don walima dɔw tɛ tugu de ye sɔrɔdasiw yɛrɛ y'a fɔ k'olu ye bara kɔnɔ kelen kɔnɔkisɛ k'u bɛɛ ye kelen k'u kana bɔ ɲɔgɔn u yɛrɛ t'o tigidaw fɔ Wage tɛ se ka foyi kɛ ko Asimi ma jɛn n'a ye a tɛ se ka foyi bolo da ko Sadio ma jɛn walima ko Konde ma jɛn an k'u bɔ ɲɔgɔn ma ni sɔrɔdasi ninnu bɛɛ de ka ba ye ka nin baara bolo da i ye CNT ko kuma fɔ a taara CNT la an yɛrɛ dabali banna k'a fɔ nin sɛbɛnfura ka taa CNT la cɛ ma sɔrɔ muso ma sɔrɔ a ka ca tile 10 ye bi o projet de loi ka taa di CNT ma cɛ ma sɔrɔ ye muso ma sɔrɔ ye hali minnu ko k'olu tɛ accord ko la hali minnu ko k'olu tɛ France ko la o cɛ kelen ni muso kelen ma sɔrɔ ye ka bɔ k'a dénoncer teliya la pour alerter le peuple afin que disposition dɔ ka se ka ta fo ka ko bilisi barisa o tuma na u jɛmakan ye mun de ye u tɛ tiɲɛ fɔ maliyɛnw ye au lieu que ka maliyɛnw jigin ni fura mɔbali ye fɛn caman b'a kɔnɔ a kɔrɔmasuru ye min ye u yɛrɛ ko ɲɛna ka lawaleya ko fo ka sariya sunba ko ka yɛlɛma dɔn donc kɔrɔ ka ni sariya sunba tɛ tali kɛ ɲɔgɔn na o t'o ye yan sariya sunba b'a yira fana k'a fɔ ni jamana nafolo bɛ don nin nasugu la a tɛ ɲɛ abada fo sariya de ka ta ka kɛ n'a ye député de b'o ta député dun tɛ Mali kɔnɔ bi cour constitutionnelle de y'a fɔ ko député o tɛ o fana sariya bɛ ta cogo di donc a bɛ sariya sunba sɔsɔ sira caman kan Kulubali i jitala tɔ